aw bisimila ko bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman ka u ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Sɛnɛkɛlaw, baganmaralaw ani mɔnikɛlaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ soba min kɔnɔna na APCAM u ka jɛkulu sigi ko 50nan kɛnɛ ninnu donna tarata don décembre kalo tile 27 kɛnɛ in kan jateminɛw bɛna boli fɛn min kan o de ye lajɛrɛ tɛmɛnen baara bolodalen minnu ni olu nun bɔra ka bin olu ka se ka olu lawaleya. Kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mali ministre de bolo min ka caw bɛnnen don sɛnɛko ma ka fara ale ka baganmara ani mɔni ministre fana tun bɛ kɛnɛ kan. Amadu Kamara Seydou Ɲare Sherifila Jabarani so tɔgɔ la. Mali sɛnɛkɛlaw, mɔnikɛlaw, baganmaralaw ani jiriturulaw olu tɔgɔla soba min bɛ ni an b'a wele ko APCAM, Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali. A y'a ka sigili 50nan 50e session ordinaire a y'o boloda min senfɛ u dana don u ka baarakɛlenw ani baarakura minnu bolodalen don san nata kɔnɔna na ani gɛlɛya minnu sɔrɔla ka hakili jagabɔ ko olu kan. No hakilina ɲuman dɔ vraiment ne yɛrɛ nisɔndiyalen de bɛ kɛnɛ kan ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ de ne ka don APCAM ka assemblée consulaire la fɔlɔ de ne donc vraiment n ye kuma minnu mɛn bi o ye dayɛlɛli yɛrɛ dɔrɔn ministre fila ye kuma minnu fɔ vraiment kuma dɔ mun mɔgɔ jigi sigi bon ne ka jigi ne kɔni bɛ mun laɲini fɛn fɛn fɔra nin kɛnɛ kan ka se ka waleya. Nin ye a siɲɛ 50nan de ye n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen nin kan. San o san anw dun kan ka se ka ɲɔgɔn ye siɲɛ 2 nin ye a siɲɛ 50nan de ye n'anw bilara sen kan an bɛ o de kɛ ka na a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a taabolo ye min ye an ye min fɔ siɲɛ 49nan kɔnɔna na an bɛ segin k'o de ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna yala nin fɔra wa yala nin ma fɔ wa yala yɔrɔ dɔ b'a jɛ wa an b'o de fara fara ɲɔgɔn kan kana bila bolo kelen kan n'an y'o kɛ ka ban. O kadara kɔnɔna na u ka lasigiden bɛ Mali fan o fan k'a daminɛ Kayi fɔ Kidal ka se Menaka ani Tesaliti u bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka na tile 2 kɔnɔna na u ka baara n'o de bɛnnen bɛ sɛnɛ mɔni jirituru ani baganmara ma nafa ni gɛlɛya minnu b'o la o baara kɔnɔna na ka hakili jagabɔ olu kan yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu na. K'a fɔ minisiri ɲɛna yafa ɲini kɔfɛ u k'a se jamanakuntigi ma k'anw b'a fɔ k'a fɔ ka wale ɲuman dɔ kɛ da kan a nalen tile Mali kina ne hakili la an ka secteur ni a ma ɲinɛ o kɔ kɛ da kan a ye nɔgɔ subventionné k'a kɛ 2000 ni 200 ye ka semence subventionné ka insémination subventionné ka aliment bétail subventionné ka tila ka tracteur 1000 ɲ'a ma min b'a co an bɛɛ bɛ se ka Ala barikada ka aw barikada saro samiya an bɛ se k'an waso ni saro samiya de min ma min kɛ don min an k'o fɔ n'i y'a mɛn samiya a daminɛ gɛlɛyara mɛ a nɔgɔyara kojugu ne hakili la n'i ye tracteur ko nin yɔrɔ bɔra a bɛ dɔgɔya an bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ministre mun don u b'u ka baara dɔn u b'u ka baara fɛ mɔgɔ bɛ bila fɛn dɔ la n'i t'a fɛ i tɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ a la samiya nɔ an bɔra ɲɔgɔn fɛ ka tournée mun kɛ u ye kuma mun fɔ dilalikɛ kumaw kun don u ye kuma mun fɔ kalalikɛ kumaw don u ye kuma mun fɔ Ala de y'a co ni résultats sɔrɔla parce que ni bɛn ma kɛ baara rɔ baara tɛ se ka résultat ɲuman sɔrɔ donc ne hakili la éleveurs ko ka ministre fo yiri baaralaw ko ka ministre fo sɛnɛkɛlaw ko ka ministre fo k'u ye baara min kɛ faso baara don n'u ka premier ministre fo an ye ka jamanakuntigi fo n'i y'a mɛn jɔnkɛnɛ i b'a fɔ sababu ɲuman Mali ka bon n'o tɛ caman kɛra dɛ mais halisa an b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri parce que ni Mali bɛna diya a tɛna diya fɛn wɛrɛ la ni dun ka fa tɛ foyi tɛ Mali bolo ka tɛmɛ sɛnɛ ni baganmara ni yirituru kan n'an tɛmɛna o kan dɔrɔn an y'a jɛ. I n'a fɔ a laɲininen don cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Mali sɛnɛkɛlaw ani baganmaralaw ni mɔnikɛlaw ni jiriturulaw olu tɔgɔla soba n'o de bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kunkanko ɲɛnabɔ u kelen bɛ ka i hakili da fɛn min kan n'o de ye ka sɛnɛ mɔni baganmara ani jirituru k'o kɛ misali ye Mali kɔnɔ ani farafinna gun kan. Ye sɛnɛko jateminɛ o tun ye hakilina min ta k'a fɔ ko o bɛ kɔɔri hakɛ min sɛnɛ Ala barakala o y'o sɔrɔ fɔ ka tɛmɛ o kan malo bɛ ten ɲɔ bɛ ten n'i ye an yɛrɛ ka baganko jateminɛ ani jɛgɛmɔ an tun hakili bɛ min na ko o bɛ sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na bi
an ma tila san na fɔlɔ mais an ye jateminɛ min bɔ ni ala sɔnna ma an ye chiffre min objectif min sigi an bɛ tɛmɛ o kan donc o hakilijagaw de bɛna bɔ yan ani ka baara minnu kan ka kɛ san wɛrɛ ko olu bolo ma da ka hakilijagaw bɔ o kan ani min tɛmɛna ka ban. danaya daranw de kan pour que an ni aw ka baara kɛ k'aw dɛmɛ. Bakari bɔra k'a ka jamukan fɔ ne yɛrɛ bɔra ka jamukan caman fɔ tubabukan na. Bakari ka jamukan kɔnɔ a ye fɛn fila fɔ a ko k'aw ka terrain ko o sɔrɔla ko diyara ye. An y'a ye terrain kɔni an y'an ŋaniya k'a di aw ma Sotiba parce que an b'a dɔn Sotiba ye ɲinikɛyɔrɔba de bɛɛ b'a dɔn. N'aw bɛ yen aw ka fɛn caman bɛ se ka dilan a bɛ se ka fɛn si caman sɔrɔ yen hali a tɛmɛtɔ ye misiw ye misiw minnu ni misi ɲumanw b'a la donc an hakili la baara in so in a kan ka jɔ yen de a y'a musaka ko min fɔ n'anko y'a fɔ cogo min na n'Ala sɔnna ma an tɛna saliya o la an b'a dɛmɛ pour que musaka in ka se ka sɔrɔ yɔrɔ in ka se ka jɔ min ye APCAM yɛrɛ budget ko ye salon a kuma fɔra ne ɲɛna yan ne ko pour que ka budget sɔrɔ fo sɛbɛn de ka dilan a la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin sɛnɛkɛla ninnu ka soba n'o ye APCAM ye a bangera an ka jamana kɔnɔ san 1987 san a ka wuli ka jɔ o n'a ka laɲini o bɛnnen bɛ ka sɛnɛkɛlaw mɔnikɛlaw baganmaralaw jiriturulaw k'olu lafasa ni k'u ka hakɛw ɲini ka d'u ma sariya kɔnɔna na. Congrès pour la justice dans l'Azawad CJA jɛkulu ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan tɛnɛn don hôtel Salam na Bamakɔ kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn min kan jɛkulu in yɛrɛ a bangeliko a bangera kun jumɛn de kama laɲini jumɛn de bɛ jɛkulu in bolo ani u sera ka wasa jumɛn de sɔrɔ a bangedon fo ka n'a bila an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Kadija Kite Samba Tarawele Sherifila Jabaniso tɔgɔ la u ye fɛn min sɔrɔ an k'o ɲamada. Octobre kalo tɛmɛnen jɛkulu min bɛ wele ko Congrès pour la justice dans l'Azawad o sigira sen kan Kel Ansaru fɛ Tamasɛkiw ka siya bolo fara dɔ don a ka laɲiniw ye ka se ka jamana basigili sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie bɛnkan sɛbɛn a bɛ se ka wale cogo min Mali marabolo fila la jamana kɔrɔyan fan fɛ n'o ye Tombouctou ani Taoudeni ye ni kunnafonidi kɛnɛ min sigira sen kan a dabɔkun de ye ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye Congrès pour la justice dans l'Azawad sigili kun kan a sigilen ka na se bi ma baara minnu kɛra a fɛ ani baara minnu bolodalen don a fɛ don nataw la walasa Mali kɔrɔyan fan gɛlɛya bɛ se ka ban. Député tiɲɛ don mais yanni n ka kɛ député n ye kɔrɔ bɔ n ye kɔrɔn fɛ k'a ye n ye yɔrɔ min k'a ye ne de b'a dɔn degun min b'an somɔgɔw kan ye degun in kɔnɔna na aw k'a dɔn ne ka commune ne élu commune min na n'o bɛ wele le cercle de Gundam o cercle la an ka dugulabila 16 de bɛ yen commune 16 de bɛ yen o commune 16 12 ye finmaw ye 4 ye jɛmaw ye ayiwa 4 bureau sigi a ɲɛmɔgɔya bɔra jɛmaw de la a bɔra jɛmaw na an ko an tɛ se k'a to an b'an ka jɛmaw to u yɛrɛ bolo fan bɛɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ni fɛn min ye bonya ye ni fɛn min ye hɛrɛ ye k'a kunsi an fanfɛla ma a kana fɔ maa si kɔ o de y'a to an finmaw y'an sen don a la ka se k'u canaliser a kana na kɛ bonya degunnen an bɛɛ parce que kɔnɔkulu de bɛ jɛ ka pin fɔ an bɛɛ ka pin fɔ k'an kunsi sira kelen ma nin jɛkulu bɛ sema kɔnɔ a bɛ sema kɔnɔ nin jɛkulu a tɛ bɔ accord de paix hukumu kɔnɔna na a kun ye accord ka k'a ɲɛma jɛman kana bila finman kana bila parce que n'a y'a to a kɛra jɛman ko ye finmanw bɛ bila a bɛ komi foyi de ma ɲɛnabɔ donc an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ye kɔni an député tɔw b'a la député kɔni tɛna a ka jamana kɛlɛ o ko bɛɛ ma n'a fɔ kama fɛn dɔw bɛ yen an ka boli to bɔrɛ kɔnɔ k'a sɔn. Congrès pour la justice dans l'Azawad aminako de ye ka sigi ka fɔw caya don nataw la ni Mali jamana ɲɛmaw ye ani fanga bonda wɛrɛw. Jɛkulu min sigira sen kan muso denmisɛnninw ani musow ka ɲɛta kama Association malienne pour la promotion de la jeune fille et de la femme u ye tile 3 lajɛrɛ min nun don tarata don sibiri tɛmɛnen hakɛto b'a kan a kun cɛra ka bɛn tarata don de ma tile 3 in kɔnɔna na ekɔli karamɔgɔ ani baginedakaw u ye olu ka dɔnni kankuruya ka ɲɛsin Algérie bɛnkan sɛbɛn faamuyali a n'a ɲɛdɔn de baaraw kan sigi bɛna kɛ sababu ɲumanba de ye ka hali bi bɛnkan sɛbɛn min ni a bɛna bolonɔbila Mali jamana kɔnɔ walasa bɛn ani kelenɲɔgɔnya bɛ se ka segin malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ hali bi k'o baaraw la sinsin an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ.
ni mɔgɔ min k'i kuma fɛngɛ in kan a ka jan kosɛbɛ bon ni i delile ta a kalanni na n'i y'a janya kojugu caman tɛ to i kɔnɔ mais n'i k'i k'a fɛ baro la min bɛ se ka to mɔgɔ kɔnɔ i bɛ se ka fɛn saba ta bɛɛ b'a dɔn ko an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mɔgɔ tɛ se a sera a hakɛ gɛlɛma ma min ka jugu n'a bɛɛ o kɛra 2012 la parce que 2012 la non seulement fanga kɔrɔ binna et puis jamana fan caman tun bɛ jɛkulu marifatigiw taar'u sigi yɔrɔ min na ko mɔgɔ o ye olu ta ye donc pour que ka se ka o gɛlɛya nɔgɔya ani farafinna an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ jɛ dɔ la n'a bɛ f'o ma ko CEDEAO o ye sɔrɔkɛ jɛkulu dɔ ye ani ɲɔgɔn kana jɛkulu dɔ CEDEAO y'o ye olu ye u dɛmɛ don an na ni président Blaise Compaoré ka fɛngɛ ye o de bilala o ɲɛmaaya la k'a lajɛ ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn ko kelen ma alors o lajɛ min kɛra waga fɛn damadɔ bɔra o kɔnɔ bɛɛ bɛnna kan ko hali ni kɛlɛ bɛ yen an ka a ban ni sigikafɔ ye marifako ka bɔ a la o tɛmɛnen kɔ kɛlɛ mana na gɛlɛya cogo o cogo mali bi to a ka maliya la a ka kelenna tilaliko t'a la o tɛmɛnen kɔ diinɛko kɛlɛ diinɛko ka bɔ a la pewu mali ye jamana ye bɛɛ bɛ se ka i dɔngɔ diinɛ kɛ k'a sɔrɔ kɛlɛ ni kɛlɛ t'a la a bɛ f'o ma ko laïcité o tɛmɛnen kɔ an bɛ bɛn a kan président ka sigi pour que ka se ka i occuper a tɔ ɲɛnabɔli la min bɛ se ka taa kuntala jan la o de fɔra Wagadugu donc papier min kɛra o kan président kura sigilen n'o ye Laji Ibrahim Boubacar Keita ye donc ale fana hakiliya damadɔ ta pour que sigikafɔ min ka kan ka kɛ a bɛ se ka o lawaleya cogo min na o fɔlɔ a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ décentralisation an ka kumaw kan n'o b'i komi marabolow sigi cogo olu ka kan ka taa ɲɛ cogo min na Moti élection parcelle ni o ye Moti wasabulon kɔnɔden min banna ye o nɔnabilali kalataw Yaya Konate ale ye cɛbɔ ye fanga ɲini jɛkulu tɔgɔ la fanga ɲini jɛkulu min ni a bɛ wele PRVM fasoko haminanko minnu bɛ a la Moti cercle u ka ɲɛta ka se ka sabati a bɛ fɛ Moti cercle ka denw bɛɛ lajɛlen ka danaya da ale de kan walasa a ka se k'u lapasa Mali wasabulon kɔnɔ fɛn min sɔrɔla an ka ɲɛmada u fɛ ne ti politicien kɔrɔ ye n dɔnnen tɛ ne a ye munna an y'a faamu faso bɛ se ka jɔ cogo caman na ka sɔrɔ i sen tɛ faso ɲɛmɔgɔya ɲinini na nka an nana faamu waati laban in kɔnɔna na faso ɲɛmɔgɔya ɲinibaga camanba b'a ɲini u yɛrɛ de kama mɔgɔw ko tɛ faso ko tɛ u ta ye min ye o ye yɛrɛ ko de o tiɲɛni da de bonyana sigida ma fo ka jamana kɛ i b'a fɔ ko a maralen tɛ an y'a faamu o de la a ti ɲɛ n'a ma ɲɛ ko faso wɛrɛ tɛ anw na ni yan tɛ ni yan tira an tɛna yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ k'an bɛ taa jɔ yen ka kumakan faso don o tuma fo an k'an jɔyɔrɔ fa yan jɔli la o de la an y'a ŋaniya ta ka don politiki la ka ɲɛmɔgɔyaw ɲini walasa ka mɔgɔ nataw kalan ɲɛmɔgɔya baara kɛko ɲuman na o hakilina de ye ne bila politiki la fo ka se bi nin jɔyɔrɔ in ma député ka baara tɛ siraba dilan ye nka député bɛ se ka siraba dilan sababuya député ka baara ti ba kɔnɔ bɔli ye nka député bɛ se ka o sababuya baarantanya min bɛ yen bi ni denmisɛnninw tɛ baara la furakɛyɔrɔ ɲumanw tɛ yen nɔ sigida yɛrɛ lafiyalen tɛ cogoya si la député ka baara tɛ nin kɛli ye nka député bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sababuya an ko député ma de bamanankan na ko wasaden i b'i wasa don min na n'a ma ɲɛ aw bɛɛ tɛ se ka taa kumakɛyɔrɔ la ale de bɛ kɛ aw dalannen ye ka aw fɛla fo o tuma ŋaniya min bɛ anw na o de ye moptikaw yɛrɛ hakilina ye mun ye degun jumɛn bɛ moptikaw kan u ka hami ye mun ye sigida degun wulili la k'o ciw kɛ i b'a fɔ an bilala la cogo min na k'u la wasa cogo la u ma deli ka min ɲɔgɔn ye an b'o layidu de ta moptikaw ye k'a f'u ye n'an sigira sigida baarakɛlaw n'o de ye commune maires n'a conseillers ye k'olu dɛmɛ u bɛ ka baara minnu kɛla baara ninnu bɛ se ka sabati u bolo cogo jumɛn na olu tɛ se ka député bulon kɔnɔna sɔrɔ anw minnu bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka min lase yen nɔ k'o lase u tɔgɔ la walasa u ka se k'o nafaw sɔrɔ ka sigida yiriwa n'a ye an k'a dɔn mɔgɔ si tɛna an faso jɔ an ye n'an yɛrɛ tɛ an k'a dɔn n'an ma fɛn o fɛn kɛ an t'o nafa sɔrɔ an k'a dɔn n'an sigira an faso ka tiɲɛ an ɲɛna
ala tɛna kɛ baarakɛden fiyewu k'a dilan ka di anw ma an ka dɔn n'an ye ko o ko kɛ faso jɔli baara la an b'a kɛ an yɛrɛ de wa n'an ye fɛn o fɛn tiɲɛ a la an k'a dɔn an b'o kɛ anw yɛrɛ de la o tuma an ka hɛrɛ bɛ min na sigida an ka hɛrɛ bɛ min na anw minnu bɛ ɲɛmɔgɔya ɲini ala ka an ni sigidala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛsin o de ma ala k'o kɛ fɛn sabatilen ye sigida gɛlɛyaw wulili kama. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fama bɛ walawalali ka ɲɛ an ka ɲɛjɔ bi sɔrɔlenw na. Gambi jamana kɔnɔ Yahaya Jame jamana ɲɛma masurunamaw kunnafoniw bɛ ka na ni a ye k'olu dɔw bɛ ka to k'u wɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye k'u dɛn ka bɔ a nɔfɛ ni ka jamana bila. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Gambi ka denw yɛrɛw de bɛ ka u ka doniw sirisa k'u kunda dafɛ jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Senegali. A dɔw ɲininkalen Gambi ni Senegali ni ɲɔgɔn cɛ u caman y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye u bɛ ka Gambi jamana bila kuma bɛɛ a bɛ se ka gaja Gambi jamana kɔnɔ ka taa forobamugu la jango kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tile bɛ yan jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ma ɲɛmɔgɔw kɛ bɛ k'a jira k'a fɔ sigikafɔ kɔni bɛ kɛ wa ni sigikafɔ ma se ka dilanli kɛ a tɛ ɲa min kɔ katabali banani u ni Yahaya Jame bi o boloda ni a ko a bɛ Adama Baro bali a ka sigi forobasigi kɛnɛ kan ni o ye janvier kalo tile 19 ye. Mali jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawukaw fɛ Faransikaw ka musolaka min ni ale ye san caman kɛ an ka jamana kɔnɔ Gawo kɛrɛnkɛrɛnnenya kabini san 2000 u k'a ma ko Sophie Petronne dɔw taara minɛ ka tunu ni a ye maa kɔni t'a dɔn a taara fa min kɔni fɛ fɔlɔ a yɛrɛ si bɛ san 66 la maramafɛntigi ninnu ko bɛ mobili de kɔnɔ katikati tout terrain u nana a cɛ ka taa ni a ye musolaka in Sophie Petronne ni Faransika den do kɛnɛya tigilama do kɛrɛnkɛrɛnnenya maa min ka donda kawuriyalen do baloko dɛsɛ kɛlɛli mɔ den da ni na ni u kama ko nutritionniste san 2000 a bɛ na Gawo kɔnɔ tuma min o y'a sɔrɔ a bɛ jɛkulu dɔ de ɲɛmaaya la u ko min ma ko association d'aide à Gawo san 2012 don min na an ka jamana kɔrɔ yanfan bɛ daminɛ ni mankan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu n'a ka kɛra ko mamurutilen jɛkuluw kun do MNLA ni u n'u dɛmɛbaaw ma laban ka ɲɛ sigila k'u yɛrɛw jɛyɔrɔ dɔgɔya u ka ko kɔnɔ Bamanjiw Mejao ni Akimi ni Iyad Agali ka Bamanji jɛkulu musolaka in Sophie Petronne n'a ma ɲa ko Faransika den do a kun dari dogo Algérikaw ka lasigidenso kɔnɔ min bɛ Gawo kɔnɔ ni o ye consulat ye san 2012 avril kalo la o san kelen don kɛra Algérie lasigidenso baarakɛlaw nɔfɛ maa 7 ɲɔgɔn na ni ka taa ni olu ye Mejao lakaw fɛ nka Faransika muso in ni o ye Sophie Petronne ye n'a ma ɲa ko a mɛnna sigila Gawo kɔnɔ ko ani Gawukaw jɛra fɛn caman mɔ maa sɔrɔla minnu y'a dɛmɛ a sera ka bɔ duguma sira fɛ ni ka Algérie lasɔrɔ tuma min na n'a sera Algérie a y'i kunda Faransi lasigidenso ka ye o kɛra kisi cogo ye a furukɛ ni o ye Jean-Pierre Petronne ye o kɔni kɛlen ka kɔrɔfɔ in mɛn dimanche don k'a fɔ a furumuso minɛna a y'a ka dusukun kamikami kɔni jira bebe na Faransikaw fɛ olu ka kiiribulon kɛ bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ Mali lakana tigilamaw ani Faransi kɛlɛcɛw barikani olu bɛ wuli ka jɔw la Mali jamana kɔrɔ yanfan fɛ walasa Sofiane Petronne a bɛ se ka ye maa minnu fɛnɛ kɛra a taabaw ye olu bɛ se ka kɛlɛ. Congo Kinshasa kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a kɔrɔ yanfan fɛ maa 40 ani maa 9 o de bɔnɛna a nin na mara min wele ko Nord Kivu a kɛra alamisa tɛmɛnen wa kulu marabafɛntigi dɔw fɛnɛ kun bɛ wuli ka jɔ la o mara kelen kɔnɔ dɔw y'a yira k'a fɔ siya woloma min ni o bɛ farafinna camancɛ yanfan jamana siya fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Hutu ani Fulaw ye Tutsiw ko hali bi nin y'o kɔlɔlɔ de natɔ ye nka dɔw fɛnɛ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ o tɛ Uganda mamurutilen jɛkulu minnu dogo bɛ Uganda ni Congo Kinshasa ni ɲɔgɔn cɛ kungokolo kɔnɔ k'olu de nana bi Nord Kivu kaw kan kunnafoniw y'a yira k'a fɔ décembre kalo tile 25 ni o kɛra chrétienw ka fête ye Noël siya min wele ko Nande o kulu marabafɛntigiw taara bi Nyanzale kaw kan Nyanzale ye dugu ye min ni ani Nord Kivu yɛrɛ a faaba goma cɛ ye kilomètre 30 ɲɔgɔn na ye siya min wele ko Hutu o maa 10 ani maa 7 bɔnɛna a nin na
ni nga kulu marabafɛntigi nunu n'a maa saba k'o fɛnɛ bɔnɛ a nin na sɔɔni o kɔfɛ Kongo Kinshasa lakana tigilamaw yɛr'u bin kɛra olu fɛnɛ kan alamisa tɛmɛnen yɔrɔ min wele ko Bwalanda ni o fɛnɛ ni ɲanzale cɛ manja maa 17 bɔnɛna a nin na ye o siya maa minnu bɔnɛna u nin na o ye nandew ye ko in bɛ i n'a fɔ tajuru sara bere barisabu ka daa kan an y'a jira u la k'a fɔ nandew ka kulu marabafɛntigiw taara bi ɲanzalekaw kan nin ye siyaw ni ɲɔgɔn cɛ manga ye minnu ni olu kɛra Kongo jamana kɔrɔ yanfan fɛ ka bɛn ni nowali yɛrɛ ye nka jamana yɛrɛ camancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fanga bɛ fan min fɛ ni o ye Kongo Kinshasa ye bibi na sigikafɔ fɛnɛ bɛ senna fanga sinamatɔw ni jamana ɲɛma Joseph Kabila n'a nɔfɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka daa kan min ye manda ko kuma ye o bɛ senna ye jamana ɲɛma ka manda banna kabini desanburu kalo tile 19 tɛmɛnen wa ko manga a ka manda wɛrɛ ɲini barisabu ka daa kan sariya ye o dafa a bolo ka ban nka n'a ma ɲa ko jamanakuntigi sigi ma se ka labɛn yala a bɛ to jamana kunna wa fanga sinamatɔw ko kandero a yɛrɛ n'a nɔfɛmaw kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bɛ to jamana kunna fo ka taa se san 2018 mɔ keretiyɛn diinɛ ɲɛmaw ye sigikafɔ minnu don ni u kun ka laɲini kun ye de ko yanni nowɛli cɛ ko fɔcogo ka se ka sɔrɔ mankan la hali ni tɛgɛnɔbila ma se ka kɛ bɛnkan kɔni na bɛn kɛra kan k'a fɔ alamisa nata sigikafɔ bɛ kurakuraya ko barisabu ka daa kan ko u bɛ ka to ka bi ka ɲɔgɔn ye dɔɔni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛma Joseph Kabila bɛ to jamana ɲɛmaya la nka ka gouvernement fanga sinamatɔ dɔ bɛ kɛ a minisiri ɲɛma ye wa minisiri caman fɛnɛ bɛ bɔ fanga sinamatɔw na ka don gouvernement kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ jɛkulu dɔ fɛnɛ bɛ sigi sen kan jɛkulu min bɛna bɛnkan ninnu bolodali jateminɛ ni u k'a ma ko comité de suivi kalata min ni o fɛnɛ kan ka kɛ san 2018 jamana ɲɛma Joseph Kabila n'a nɔfɛmaw ka fɔ la a ka lajɛ ka bɔ 2018 la k'a kɛ 2017 ye min bɛna daminɛ sisan o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ kɛ waati kelen coyi min fɛnɛ kɔnɔ ni u k'a ma ko calendrier électoral k'o fɛnɛ fɛsɛfɛsɛ bɛɛ lajɛlen ye. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ.